kaira Allah kira yawan kaira dare dare Muhammadu yawan mati Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi ala sayyidina Muhammadin wa sallimu kaira kaira Allah kira yawan kaira dare dare أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله القائل وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أمبي على التنو كألا بركدا على من على كراتي كهيني كنيسي دين أنا كنو فم بلا جيلما أمبي سالا كأنا سمغو ani mawo made yut kunyonya fokata jodon se ala kanin au beye o jamakulu sanumay fe bi wajulu keneka niye anye buguni ka ben septembre kalo tle nanima o min bena domba kalo suma noye ala kiraba kisini nema baka ana sumugo bangeli suye mime nyenama ya islamya kono fanchaman fe ala sonama ankaramogo Sheikh Ibrahim Kone ni bela jelemba doni buguni malimuye lada do sangosan abeni suba nyenamaya ka jama fara ɲɔgɔn kan ala kira ka fasamantiya baw a jugo baw wala sa ka se ka ɲɛfɔli kɛ o kan ala sɔnna ma a selen kɔ kɛnɛ kɔnɔ o kɛra nisɔndiya ko bay bugunikaw bɔra kana fara ɲɔgɔn kan ni ka weleka in jaabi ka kɛɲini Sheikh Ibrahim Kone yɛrɛ ka wulika jɔni a ka cɛsiri ye sigiyɔrɔw la sɔrɔlen tumana min na kumakɛlaw sɔrɔla ka kuma ta dakuruɲɛ fila min sɔrɔlo la ni aw an ka jɛ ka a ɲɛmada o fɛ malimu fo ka waliman dɔ ni ne ni kene si malimu fa mena de ka bina ya damne domina ne yɛrɛ fana bɛ yan kabi ne bɛgɛ bɛ banbɔrɔ o n'anw de ye malimu na si ni kɛnɛ kɛ yan ka fara nimero de kan n'an de bila kuma la ne yɛrɛ fana dugutigi fana ka conseil fana ye n tɛ mɔgɔ gansan fana ye ala sago sago ala ka kɛnɛ si ala ka ɲuman wuli ala ka garijɛ foni ala ka amina ko nɔgɔya ala ka se gɛrɛ ma merci Buguni conseil 29 tɔgɔ la Buguni gouverneur tɔgɔ la Buguni préfet tɔgɔ la sous-préfet tɔgɔ la chef de service fɛn fɛn bɛ Buguni a bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ko ka foli di Buguni cɛ n'a muso ma ala ye ɲinɛ an kɛnɛ la ala ka san caman an kɛnɛ la an ka jɛ ka nin kɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ an ka tenitigiw fo an bɛ fɔlɔ k'olu fo ni ye an ja gɛlɛyalen ka sigi kɛnɛ ninnu kan an b'a dɔn k'an bɛ ka lakana an b'u fo k'u waleɲuman dɔn ka segin k'u fo k'u waleɲuman dɔn ka dugawu kɛ jamana ye ala ka jamana kisi ala ka jamana tanga ala ka jamana bɔ bolo la an jugu ala k'u malo jugu ala k'u dɛsɛ ne yɛrɛ terikɛ nana sa n'o Usman Kɔlandaw an b'a fo a ye layidu min ta salon a filɛ o layidu de kɛnɛ kan a ko hali n'a tɛ Buguni yan Mɔlen Burama Kone ka mawuludu ale b'i jɔ n'a parrainage ye a filɛ o de kɛnɛ kan an b'a fɔ an b'a waleɲuman dɔn alimami minnu bɛ yan k'u bɛɛ fo k'u waleɲuman dɔn dugutigi minnu bɛ yan k'u fo k'u waleɲuman dɔn karamɔgɔ tɔw sɔnna ka sɔn ka n'i sigi k'a lamini alimamiba ye Buguni alimamiba a sɔnna ka n'i sigi bi mualimu fɛ san o san a bɛ yan hasidi tɛ k'a ɲini an ka dugutigilakaw fɛ ka segin k'a ɲini u fɛ Mɔlen Burama Kone ka wajulu kɛnɛ mawuludu ka ca Buguni dɛ nka u ka jateminɛ kɛ Mɔlen Burama Kone ka wajulu kɛnɛ la k'a kɛ Buguni kɛnɛ ye k'a bɔ Mɔlen Burama Kone ko la k'a bɔ Mɔlen Burama Kone ko la k'a kɛ Buguni kɛnɛ ye ni ala sɔnna anw merilakaw b'a kɛ Buguni kɛnɛ ye Lame ala subhanahu wa ta'ala fo ka ala barkada ka naba cɛ na muso bɛɛ lajɛlen fo fɛn fɛn min y'a sen bɔ a kɔnɔ kɔnɔ ka se an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ala ka bɛɛ lajɛlen haminaw nɔgɔya n'aw ko an ka bɔ ka foli kɛ Aïchatou tɔn tɔgɔ la an ka kan ka kuma Aïchatou tɔn tɔgɔ la
wa kuma bɛ ka fɔ min fana ni fɛ Aïchatou tɔn kɔnɔ dunan tɛ dɛ dugulen de don wa a yiri turula an ɲɛnɛ a denna an ɲɛnɛ wa a mɔna an ɲɛnɛ wa ni Ala ni kira sɔnna ma Aïchatou tɔn a tɛ bi diɲɛ kɔnɔ n'i y'a lajɛ Aïchatou tɔn daminɛna gɛlɛya min kɔnɔna la a kalanden kɔrɔbalenw bɛ yan a musokɔrɔba kɔni bi caman tununa a la a caman bɛ bi Ala ka nɛɛma kɔnɔna na a caman bɛ bana y'u dɛsɛ yan kɛnɛ sigili la n'o tɛ musokɔrɔba ninnu ye ta ka bin min kɛ Aïchatou tɔn kɔnɔna la walayi Ala tɛ sɔn Aïchatou tɔn ka bin bari u donna Aïchatou tɔn kɔnɔ de k'a dɔn k'a fɔ ko musow ta ye mawuludun de o la Buguni Aïchatou tɔn a musow u sɔrɔ ka jɔ mɔgɔli min ye jigi ye hali ninnu dɔ min tɛ yen hali mɔgɔli min dɔ min tɛ yen walayi ko in tala barika la cogo min a tɛ bi ne dalen don a la a tɛ bi hali n'a danna Aïchatou tɔn musoba kelen ma walayi ni Aïchatou tɔn a bɛ taa a tɛ bi baara min filɛ nin ye walima Ala ka a ka bila kɔrɔ ye a kana bila bana ye an ka taa baara in fɛ fo ka taa fɔ ko min kɛra minnu ko mawuludu man ɲi minnu ko a ka ɲi bɛɛ k'a ta kɛ an kɔni tɛna a dabila an b'a la bari an ye tɔnɔ sɔrɔ an t'a la ka ban donc n bɛ foli lase aw yɛrɛ fana ni ma aw minnu bɛ ka na ja ɲumanw ta an bɛ aw fo k'aw barika da ka kɛnɛ baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo n'o ye Ousmane Kolandaw n'o de fɔ n jɛɲɔgɔn don depuis an nana Buguni yan Kolandaw mɔgɔ t'a fɔ Bugunikaw ye tuguni si o bɛ dépend an ŋaniya la ni Ala y'i kɛ mɔgɔ ŋaniya ɲumantigi ye ka ban o ye i tagabolo de ye mɔgɔ ɲuman tɛ se ka kɛ mɔgɔ jugu ye mɔgɔ ɲuman hali n'a ko k'a bɛ juguya kɛ a tɛ se wa mɔgɔ jugu fana a tɛ se ka ɲumanya kɛ hali n'a y'a daminɛ a t'a laban Ousmane Kolandaw mɔgɔ ŋaniya ɲumantigi don a nana don min na mawuludu ko bɛ fɔ a ye a ko bɔn ne y'a parrain salon a y'a layidu ta fo hali ni n tɛ Buguni yan a ye n wele téléphone na ne bɛ n jɔ ni parrainage kɔ i halala dɔrɔmɛ 10 a don mawuludu la ɲinɛ i k'i sigi ka san wɛrɛ lajɛ donc mawuludu an ka nɛni bolo fila ye Mɔlen Burama Kɔnɛ Kolandaw ko k'i fo k'i waleɲuman dɔn i sɔnna ka parrainage nin to a bolo a ko k'a b'i fo k'i waleɲuman dɔn sijan ni kɛnɛya Ala k'o d'i ma Mɔlen Burama Kɔnɛ ne tɛ kuma a kan kosɛbɛ n dɔgɔnin don hali n'a ma sɔn n ka dɔgɔninya ma parce que n'a ye kuma daminɛ sisan a b'a fɔ a dɔgɔnin ye n dɔgɔnin don n jɛɲɔgɔn don fɛn bɛɛ bɛ n'a cɛ su fara tile kan an bɛ ɲɔgɔn fɛ o de kama n tɛ sɔn ka kuma a kan kosɛbɛ mɔgɔw b'a fɔ ko nin ta ye somɔgɔ ko ye nka Mɔlen Burama Kɔnɛ n bɛ min fɔ mɔgɔw ye dɔrɔn mɔgɔ ŋaniya jugu tɛ i t'a dɔn f'i ka madon a la de mɔgɔ ŋaniya jugu tɛ mɔgɔ t'i ka degun fɔ Mɔlen Burama Kɔnɛ hali n'a bɛ taa juru ta ka na d'i ma a b'o de kɛ Mɔlen Burama Kɔnɛ a b'a bangebaga la don Mɔlen Burama Kɔnɛ musola don cɛ don a ɲɔgɔn man ca dɛ an b'a fɔ an b'a waleɲuman dɔn bamananw b'a fɔ ko ni furabulu jalan kɛlen ka soli ka dugutaga boloda ani fiɲɛ de bɛnn'a la mɔgɔ minnu bɛ yen n'olu ye wuli ka jɔ kɛ nin ko in na pour que ko in bɛ sabati ka dɛmɛw kɛ a la ko ka foli kɛ dɛmɛbaga jɛkulu kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen na o kɔfɛ minnu jɔra denbaya kɔrɔ minnu jɔra a denfaya kɔrɔ ko ka foli kɛ u la baw sɛmɛyɔrɔ ɲuman o de bɛ tɔgɔ di sanga yiritigɛla ma ko ka olu fo k'u waleɲuman dɔn o kɔfɛ Maliki mɔgɔ tɛ se yɔrɔ dɔ la mais i kumakan bɛ se yen i ja bɛ se yen o kumana an ka média tigilamɔgɔ minnu bɛ kɛnɛ kan n'o ye Serifula mɔgɔw ye n'o ye Buguni City mɔgɔw ye n'o ye Buguni radio kunkan mɔgɔw ye ko ka foli kɛ ka ɲɛsin nin bɛɛ lajɛlen ma nin ye ɲɛmɔgɔ ka kumakan ye o bɛɛ kɔfɛ ko ka foli kɛ ka ɲɛsin Alhaji Burama Kɔnɛ yɛrɛ ma Maliki bamananw ko ka wuli ka taa ba kɔfɛ ka taa parfum san kasa nɔfɛ ko don n'o tɛ dɔrɔmɛ 10 ji o bɛ misi min
n'i ye jama nin bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan o kɔrɔ ye kasa dɔ de yera Burama Kɔnɛ la min ni o de ye mɔgɔw sama ka se yan o de kama u b'a fɔ ko sɔgɔma limɔgɔ bɛɛ jɛ ye mais n'i y'a tugulen min kɔ tile kɔnɔ ko kasa b'o de la ko ka layi Burama Kɔnɛ fo k'a waleɲuman dɔn k'a barika da k'ale b'a dɔn Burama Kɔnɛ kɛli nin ye tan k'o ye Ala ka kɛ de ye o la kuma jɛɲɛna an bɛ hakɛto ɲini kɛ aw fɛ a ka ca la n'an ko k'an bɛ bɛɛ ta tɔgɔ ma dɔrɔn a ka ca la an bɛ ɲina wallahi siga t'a la fɛn fɛn kumana yan nɔ an b'a bɛɛ lajɛlen fo zikiridala ninnu an b'u fo n'i y'a mɛn mawuludu kɛnɛw bɛ ja olu don siga t'a la kuma minnu fɛnɛ bɛ caya a kana n tɔɔrɔ mawuludu baara dɔw de don wallahi kuma ɲuman caman o ka fisa ni kuma lankolon kelen o ka fisa o ye kuma ɲuman n'a cayara alhamdulillah an bɛ zikiridala ninnu fo ni Ala y'i kɛ zikiridala ye hakili to Ala kɛra mankutu ɲumanw na sallallahu alaihi wasallam n'i bɛ se k'a mankutu ni da ye i jija o la dɛ n bɛ se k'a fɔ alijinɛ sɔrɔ sira don an ka kitabu dɔ bɛ yen a bɛ fɔ o ma ko Ibn Hayyab a b'a fɔ ko sanaya sanayi lil jinani tariqa a ko Ala kira mankutu sira dɔ min bɛ sira bɔ a mankutubaga ye fo ka taa se alijinɛ ma Allahu akbar Ala k'an ta ninnu ye o kɔnɔ an bɛ an balimakɛ fɛnɛ fo inshallah Burama Manden Kɔnɛ an ka dugawu fɛnɛ ba ye tuguni a ka ca la wajulu a bɛ se wajulu la dɛ Ala ye voix d'a ma Ala y'a se d'a ma k'a fanga d'a ma wallahi nka an y'a la kɔlɔsi a ka mawuludu wajulu ni wajulu si tɛ kelen ye o la an y'a kɔlɔsi a ka wajulu la mawuludu la kuma barikamaw bɛ bɔ a da kosɛbɛ kuma ɲumanw bɛ bɔ a da kosɛbɛ inshallah an b'a ɲini Ala fɛ a bɛ kuma mun fɔ Ala ka a lamɛnni ko ɲuman d'a ma o de ye laɲini ye inshallah an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'an ka laɲini sabati an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'an ka laɲini sabati bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ an karamɔgɔ Sheikh Ibrahim Kone ni bɛɛ lajɛlen b'a dɔn ni Buguni Malimu ye a bɛ sɔrɔ ka kuma ta a ye dakuruɲɛ fila min lase ne aw an ka jɛ ka an ɲɛmada o fɛ an sigira hɛrɛ la Ala k'an wuli hɛrɛ la Ala k'an ka batow minɛ Ala ka yafa an ma silamɛw ne ti foli janya foliw kɛra mais d'habitude n'an sigira an bi dɔw fo an bi foli fɔlɔ an ka kɛnɛ denfa la ale min dora an jigi kɔrɔ depuis salon na sini fo ka se bi ma n'o ye Usmani Kɔlandaw ye domaine chef do an b'a fo ka n balimakɛ fo n'o ye Musa Kɔnɛ ye k'an ka alimami fo Usmani Kɔla jɛɲɔgɔnw bi yan n'o ye Wɔlɔgɛmu ye san o san a bɛ sigi an ka kɛnɛ in kan an b'a fo a n'an terikɛ n'o ye Gana ye Gana Jakite an b'a fo ka Aishatu tɔndenw fo minnu fatura Ala ka hinɛ u la minnu balolen don Ala ka si d'u ma minnu mangɛnɛ Ala ka nɔgɔya k'u ye an bi foli se an ka cɛkɔrɔba ma Bamɔrɔ Samake ale de y'an sigi kɛnɛ in kan yan bi a bɛ tiɲɛ so an b'a fo ka dugawu k'a ye ya Rabbi Ala ka hinɛ cɛkɔrɔba in na cɛkɔrɔba in de ye kɛnɛ in ɲini ka d'an ma ko an ka kɛnɛ sigi yan an bɛ dugawu k'a ye o kɔ tɛmɛnen kɔ an bɛ jama bɛɛ fo jama bɛɛ folen kɔ an ka gouverneur ni Buguni mɔgɔ a n'a bagan a n'a bin a n'a filabulu Buguni région o mara bi cɛ min bolo général Ousmane Wele an b'a fo
ani cɛsiri wa a ka dɔ fara cɛsiri jala kan a ma daminɛ dɛ an b'a fo ale folen kɔfɛ n'an da ma se mɔgɔ min tɔgɔ ma o ka yafa an ma waati n'a cogo do an ka sécurité minnu bi yan commissaire ka mɔgɔw ani garde chef ka mɔgɔw ani sapeur ɲɛmɔgɔ ka mɔgɔw u ma dɔrɔmɛ minɛ an na u nana ka na an ka sécurité garanti an b'u fo an b'u tanu k'u barika da an ka organisation mɔgɔw an ka kalanden minnu bɛ yen n'olu bɛ an ka organisation na an b'u fo kɛrɛnkɛrɛnnenya na an balimakɛ Yekini an b'a fo an balimakɛ Jarakɛ min ye yelen di an ma an b'a fo ka foli laban joona an fa a n'an mɔkɛ a n'an kanuɲɔgɔn a n'an baarakɛɲɔgɔn n'o ye Lasine Dumuya ye ni bɛɛ ko a ma numéro 2 Ala ye a ka kalifa minɛ a la ale ni ne de tun bi kɛnɛ in sigi Jawara fitiriwale ye kafiri ye numéro 2 ne bi wajuli daminɛ don min Buguni yan 1993 n'i ye gitɔrɔn bila i ni yelen farala fo lanpamɛnɛ ne ni numéro 2 de y'a kɛ ɲɔgɔn fɛ mais bi ale kɔnna ne ɲɛ an bɛ dugawu k'a ye Ala ma hinɛ n'an na o kama n bɛ yafa ɲini bɛɛ fɛ an bɛɛ ka wuli ka an jɔ miniti 1 an ka kɛlɛden minnu bi binna jamana tɔgɔ la ani an ka denmisɛnnin minnu bi jamana lakanani na walasa anw bɛ se ka sunɔgɔ an ka so kɔnɔ cogo min u bɛ si ɲɛna anw de kosɔn u bɛ tile ni marifa ye anw de kosɔn o minnu tora Mali kɛlɛ in na ani minnu balolen don silamɛw an ka wuli ka jɔ ka kulu huwalahu siɲɛ 3 kalan ka hinɛ lase minnu fatura ma ka dugawu ɲɛsin minnu balolen don ma jamana in Ala k'a kɔrɔta jamana in Ala k'a tanga jamana in Ala k'a kisi jamana in Ala k'a segin a minɛ ɲuman kɔnɔ bi jahil Mustafa an bɛ yafa ɲini bɛɛ fɛ bɛɛ ka wuli ka jɔ qul huwallahu ahadun allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahadun qul huwallahu ahadun allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Ni kene min ka suina an bɛ sababu ɲuman ka kɛnɛ kan an bɛ bonyatigi ka kɛnɛ kan an bɛ karamatigi ka kɛnɛ kan o kama ni ne sigira n bɛ foli se n karamɔgɔ 2 ma a fɔlɔ a Sheikh Alhaji Muhammadu Fofana Côte d'Ivoire Dawukoro n bɛ n ka foli se n karamɔgɔ ma kama de bi mɔgɔ senya n'i ye ne sigilen ye yan Fofana don a fatura a bi tiɲɛ so ale de ko ne ma a ko Ibrahim n su fara ɲɛnama kan ni hakili jigira n na kuma o kuma a fɔ amina ne karamɔgɔ y'o fɔ ne ye n b'a barika da k'a ɲini Ala fɛ Ala ka hinɛ a la Ala ka yafa k'a ye n karamɔgɔ terikɛ ani n karamɔgɔ jɛɲɔgɔn ani n karamɔgɔ kalanden ɲɔgɔn n'o y'an fa ye n'o y'an ka karamɔgɔ ye
n'o y'an ka Mali Haut Conseil islamique président ba ye groupement des leaders président a Seydi Sherif Ousmane Madani Haidara Ansar Dine tigi Mawludu tigi an b'a fo nin kɛnɛ in kan Alakira bangeni bonya kama a ye jɔyɔrɔ min fa diinɛ la a yira n karamɔgɔ kelen fatura mais tɔ kelen balolen don Sherif Ousmane Madani Haidara bɛ yen silamɛw an bɛ dugawu kɛ Ala k'a mɛn kɔrɔ jamana in kɔnɔ Ala ka si di Haidara ma Ala ka si di Haidara ma dɛ ya Rabbi Ala ka si d'a ma o la silamɛw an bɛ sababu ɲuman min bangeni kɛnɛ kan n'o ye Alakira ba ye kisi ni nɛɛma ba ye an b'a dɔn nin kɛnɛ in dugawu jaabi kɛnɛ don maa o maa mɛna fɛn fɔ Ala ye kɛnɛ in kan bi ka se sini ma wallahi Ala b'i ka dugawu jaabi ka da mun kan Alakira sallallahu alayhi wa sallam Ala y'a fusaya ka tɛmɛ danfɛn bɛɛ kan mawuludu sɔsɔli an dɛmɛna o kan mawuludu kɛli ɲɔgɔn sɔsɔ anw tilara o la a mɛnna ni mawuludu de bɛ kɛ ko Alakira bangena ni ko i ma sɔn o ma Ala ye Alakira fisaya ka tɛmɛ diɲɛ bɛɛ kan ka da mun kan silamɛ wa ye n jaabi yala Ala ka danfɛn bɛ nin dugukolo kɔ kan Ala sɔlira danfɛn min kan ni Muhamadu tɛ wa a y'o danfɛn kelen fɔ n ye silamɛw bi ɲɔgɔn sidon su ka bɛn 2 heures du matin ma tuma min na Alakira bɛna bange kisi ni nɛɛma b'a ye danfɛn bɛɛ taar'i yɛrɛ jira kira ba la ka Alakira bato tin na danfɛn bɛɛ taar'i yɛrɛ jira kira la kira ba la yaani danfɛn dɔ mana tɛmɛ dɔ bɛ tɛmɛ dɔ mana tɛmɛ dɔ bɛ tɛmɛ ni ma ɲinɛ o don an ba Hawa de tun bɛ Alakira ba fɛ so kɔnɔ Baminata fɛ yen kɔni o don an ba Mariyama bɔra arijinɛ kɔnɔ ka na Baminata fɛ yen kira bangedon sallallahu alayhi wa sallam silamɛw Alakira bangene Baminata ko ale ma tin dɔn wa kira bangena kira bena tuma min ani nɔgɔ mana ani toso mana a sanuyalen nana a bangene a tununa bala eri kelen a bi mɛlɛkɛw bolo sani dugu cɛ bɛɛ bi ka nata a nɔfɛ Ala ko non n ye Muhamadu kɛrɛnkɛrɛn manton labanw de kama n'o manton laban ye anw ye silamɛw n'anw ko o la o ko an tɛ Muhamadu ko la an bɛ mun na danfɛn jumɛn bi alijinɛ sɔrɔ ni Muhamadu tɛ yawmal kiyama don Ala bi ba danfɛn bɛɛ ka sɔrɔ nadoli la fɔ Muhamadu bɛ bange don min Ala yɛrɛ ye mawuludu kɛ n'o siga b'i la n b'o d'i ma i ka kuranɛ na i taara min kalan Makan ba'da a'uzu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim wama arsalnaka illa rahmatan lil alamina Muhamadu mi ci foyi kama danfɛnw ka hinɛ kɔ o sɛbɛlen don dɛ hinɛ jumɛn anw bɛ se ka kisi cogo min
anw be kanda cogo min yawmal kiyama don an be kunaja cogo min Muhamadu cira walasa anw bɛ ka hinɛ sɔrɔ lahara an ka hinɛ sɔrɔ diɲɛ na silamɛw ni mawuludu kɛnɛ sigira sa an kan ka fɛn dɔ fɔ mɔgɔw ye ala ko Muhamadu ma alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababila tarmihim bihijaratin min sijilin faj'alahum ka'asfin ma'kul mako ko sura mina nindedo ako Muhammadu yala i hakli ma yewa sabu o make Muhammadu nyana Muhammadu bangedon ala ye mawludu ke ala ye kabako min ke Muhammadu bangedona no ba yira eni nela ko ala yɛrɛ ye mawludu kɛ o suran filɛ Muhammadu alam tara yala i hakili ma ye fa'ala rabbuka bi ashabil fil i tigi ye min kɛ samakɛlɛ san mɔgɔw la olu ye jɔnniw ye malikul habasha o n'a ka mɔgɔw habasha masakɛ taro tɛ de habasha masakɛ ale de wulila n'a ka fanga ye n'a ka se ye n'a ka masaya ye ko a bɛ taa alikaba ci nabilayi ibrahima ni ismaila ye alikaba min jɔ kira mɔkɛw ye alikaba min jɔ ko ale bɛ taa alikaba ci a y'a ka sama wuli ka t'i da makan soforo kun na ala sɔnna kira mɔkɛ n'o ye abdulmutilibu ye o ka ɲɔgɔmɛw bɔra k'u bɛ taa i dama ɲini a y'olu ye soforo kun na a ye ɲɔgɔmɛ ninnu fara ɲɔgɔn kan kira mɔkɛ mɛnna a m'a ka ɲɔgɔmɛw ye a wulila ko a bɛ taa ka ɲɔgɔmɛw ɲini a ɲɔgɔmɛ ɲinintɔ a taara sɔrɔ masakɛ in n'a ka samaw dalen bɛ makan soforo kun na u kɛn bɛ k'ale ka ɲaamɛw minɛ a gɛrɛl'u la a ko ɲaamɛ ninnu ye ne ta ye a ye n ka ɲaamɛw di yan masakɛ ko a ma anw bɛna so min ci n'o ye alikaba ye o valeur ma bon e ka ɲɔgɔmɛw ye wa y'a dɔn kira bɔra maa minnu na maabaw de don u tɛ kuma fu fɔ kira mɔkɛ abdulmutalib a ko habasha masakɛ ma a ko i bɛ ɲɔgɔmɛ ninnu di yan ɲɔgɔmɛ ninnu ye ne ta ye i ko i bɛna so min ci o tɛ ne ta ye tigi bɛ so in na min ni ne tɛ kelen ye n ka ɲɔgɔmɛw di yan o kɛlen kira mɔkɛ y'a ka ɲɔgɔmɛw minɛ a taara masakɛ in ye mun kɛ a y'a ka yaani a ka samaw wuli ko a bɛna taa alikaba ci tuma min na a y'o décision ta ala de ko ala kira ma yan kisi ni nɛɛma ba ye a ko Muhamadu alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil Muhamadu yala i m'a ye cogo di n ye min kɛ samakɛlɛ san mɔgɔw la alam yaj'al kaydahum fi tadlil yala mun ka dabali kɛ fɛn tiɲɛnen ye wa wa arsala alayhim tayran ababila n ye kɔnɔw ci ka bɔ jahanama kɔnɔ ka na u ma n'o ye babila kɔnɔw ye tarmihim bihijaratin min sijilin kɔnɔ ninnu nana masakɛ in n'a ka ɲɔgɔmɛw a n'a ka jamakulu u nan'o bɔn ni jahanama sijilu jahanama so dɔ bɛ yen ko sijilu o kabakuru misɛnninw a nana ka na kɔnɔ ninnu nan'u bɔn k'a bɛɛ nɔɔni ɲɔgɔn na faja'alnahum ka'asfin ma'kulin k'u kɛ i b'a fɔ komi ɲɔbulu jalan ni i b'a fɔ ko filabulu nɔɔninen
k'u ka samaw bɛɛ nɔɔni ka don ɲɔgɔn na ala y'o kɛ mun kama ikraman li wiladati nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam ala y'o kɛ kira bangeni bonya kama ala yɛrɛ ma mawludu kɛ mais silamɛw n'an sigira ala kira bangeni kɛnɛ kan walasa an ka dugawu ka jaabi ala kira a cira a san 40 kira cira san 40 a ye san 23 de balo a bi ka ala ka ci lase san 23 kira ye diɲɛ bɛɛ minɛ silamɛw san 23 mais kira taalen kɔ anw bɛ yan san 20 joli silamɛya bi ka bɔrɔda ka taa dɔrɔn silamɛya bi ka tiɲɛ ka taa o bɛ mun jira anw ma jɔ kira jɔyɔrɔ o de la wajuli kun tɛ dɔ wɛrɛ ye silamɛw a ye to an ka jɔ kira jɔyɔrɔ la dɔnnibaw a ye to an ka jɔ kira jɔyɔrɔ la an ka nata bɔ an ka karamɔgɔya la an ka nafolo ko bɔ an ka karamɔgɔya la an ka tɔgɔ ɲini bɔ karamɔgɔya la an ka yɛrɛ yira bɔ karamɔgɔya la an ka waso bɔ karamɔgɔya la lisansi bɛ n bolo doctorat bɛ n bolo an kanto o ma ala kira tun tɛ lisansi tigi ye doctorat tigi tɛ bagi tigi tɛ defu tigi tɛ mais san 23 o sera ka diɲɛ bɛɛ convaincu ka don diinɛ na hali sa o diinɛ kelen in de bi yan a y'a kɛ ni mun ye jogo kɛwale danbe hɔrɔnya ko kunu du'ata nasi bi ghayri alsinatikum a ye mɔgɔw wele ka na ala ma n'a ma kɛ a daranen dama ye dɔnnibagaw jamana dɔnnibagaw n bɛ ka kuma aw de fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an faso mali a dɔnnibaga baw a wajulikɛla baw a karamɔgɔ baw ne bɛ ka kuma aw de fɛ kunu du'ata nasi bi ghayri alsinatikum a ye mɔgɔw wele ka na ala ma n'aw daranen dama tɛ silamɛ kɛcogo dɔnnibaga kɛcogo i comportement i ka dugu la i comportement sigida la i comportement i ka du kɔnɔ i comportement i ka ɲɛnamaya kɔnɔ misiri kɔnɔ i ye cogo i majigi cogo i sabali cogo i mɔgɔ bonya cogo i yɛrɛ dɔn cogo i jogo ɲumanya cogo o de b'a to i ye cogo kama mɔgɔw bɛ don diinɛ na ka sɔrɔ i ma kuma u fɛ mais mali karamɔgɔw ne jigi tigɛra mali karamɔgɔw taara kalanjan kɛ kalanbaw kɛ siga t'u la dɛ u kalannen don dɛ mais u ni fɛn dɔ ma na u ni ko dɔ ma na ka taa nin waati jan kɛ kalan na madina maka ka tila ka na jɔ minibari kan k'i fa filan dɔ neni k'i kɔrɔ filan dɔ neni ka dɔ buruja ka dɔ lagosi ka dɔ dɔgɔya k'o ye dɔnni kuma ye yali alakira tun b'a kɛ tan wa mali dɔnnibagaw ne bɛ ka aw ɲininka yala kira jɔra kutuba la don kelen ka maa neni wa
kira jɔra ka maa jumɛn buruja kira jɔra ka maa jumɛn lagosi aw de ko k'a sen dalen bɛ kira sendayɔrɔ la o tuma nin ye kira sendayɔrɔ dɔ ye wa hey Mali dɔnnibagaw a ye dɔnni lagosi dɛ Mali lamini jamana fɛn o fɛn nana dɔnni ɲini Mali la yan a bɛɛ ye dɔnni sɔrɔ Mali la ka tila ka taa dɔnni baara ka Mali dan k'u ka jamana kɛ ka Mali dan Côte d'Ivoire b'o la La Guinée b'o la Burkina b'o la Niger b'o la Mali lamini jamana bɛɛ mais u bɛɛ ka dɔnni bɔra Mali la yan k'a sababu kɛ Mali yɛrɛ dɔnnibagaw dama u bɛ ɲɔgɔn nɛni u bɛ ɲɔgɔn dɔgɔya u bɛ ɲɔgɔn lagosi o tuma mun nɔfɛ ko don silamɛya kɔni tɛ ni silamɛya don Ala ko Muhamadu ma kuranɛ kɔnɔ ud'u ila sabili rabbika bil hikma wal maw'izatil hasana Muhamadu mɔgɔw wele ka na ne Ala ka sira kan ni kodɔn ye ani wajuli kɛcogo ɲuman kuranɛ de bɛ ka nin fɔ han ani wajuli kɛcogo ɲuman silamɛ wala kira hamina ni anw ye sa kira fatutɔ ko ka janto kɛ mara la o saya dilan kelen kan Jibrila jiginna kan Jibrila jiginnen kira ko Jibrila ma ko ya Jibril hal tanzilu min ba'di ko yali e bɛ jigin ne kɔfɛ bilen wa ni ne taara n ka alikiyama taga la yala e bɛ jigin ne kɔfɛ Jibrila ko naam a ko n bɛ jigin kɔfɛ a ko i bɛna mun kɛ a ko arfawu asharatu jawahira minal ard a ko Muhamadu ni fatura ni n jiginna n bɛna dugukolo nafamafɛn tan ta ka taa n'a ye n jigin ko jigin ko n bɛ taa ni dugukolo nafamafɛn kelen ye fo ka taa se 10 ma a fɔlɔ kira ko k'a k'o fɔ a ye a ko Muhamadu ni ne jiginna dugukolo kan arfaul barakata minal ard n bɛna barika ta fɔlɔ ka bɔ dugukolo la pewu sanji ko bɛ dɔgɔya mɔgɔw ka sumanw t'u balo bilen dugukolo sɛnɛfɛn tɛ mɔgɔw nafa bilen k'a sɔrɔ kira tile la sɛnɛ tun bi kɛ bolo la balo tun bi sɔrɔ mais mɔgɔw laban bɛna sɛnɛ kɛ tracteur la a tɛ se k'u balo u bɛ engrais san wari ba la k'a kɛ suman kɔrɔ a tɛ se k'u balo u tɛ suman ye wa barikaba fana bɛna se mɔgɔw ma walahi Jibrila ko ale bɛna dugukolo barika ta ka taa n'a ye silamɛw mɔgɔw lajɛ bi barika bɛ jɔn na bi barikatigi ka dɔgɔ mɔgɔ barikama ka dɔgɔ bi jamana denmisɛnnin bɛɛ kɛra dɔrɔgutalaw ye bi jamana denmisɛnnin bɛɛ kɛra dulɔminaw ye bi jamana denmisɛnnin bɛɛ kɛra joueminaw ye bi jamana denmisɛnnin bɛɛ kɛra furakisɛtalaw ye bi jamana siniɲɛsigi kabila siniɲɛsigi du siniɲɛsigi musokɔrɔba ni cɛkɔrɔba jigi kabilaba dɔ jigi olu filɛ bi ka mɔbili boli ka to direction kan ka ja ka to moto kan ka ja u tagamatɔla bɛ ja silamɛw
Mali kɔnɔ bi ni wajuli kan ka kɛ mawuludu kɛnɛ kan k'an ka bɛn ɲini jamana tɔgɔ la k'an ka éducation ɲini jamana tɔgɔ la jamana faamaw denfaw denbaw n'aw ma nin furakɛ a ma daminɛ fɔlɔ foyi ma k'a la e silamɛw tuma min na misiri cayara misiri bɛ ɲini ka caya an siso ye i bɛ bɔ i ka bon kɔnɔ i bɛ don misiri dɔ kɔnɔ o dutigiw denw bɛɛ kɛra jouet-minaw ni dorogutalaw ni dulɔminaw ye dugu kɔnɔ jamana kɔnɔ silamɛw ni jamana denw kɛra tan anw bɛ sa k'an jigi to den kan n dɔgɔ n lamɛn i fa jigi fa i ba jigi fa i ba ye kalo 9 kɛ n'i kɔnɔbara ye dusuɲugu fɔɔnɔ kɔnɔdimi siɲana k'i wolo gɛlɛya kɔnɔ k'i lamɔ gɛlɛya kɔnɔ k'i balo gɛlɛya kɔnɔ ala e ba jigi da kuma e kan e fa jigi da kuma e kan o waati de bi bɛn e ka furakisɛ kunun waati ma o waati de bi bɛn e ka dulɔ min waati ma o waati de bɛna bɛn e ka jouet min waati ma n balimakɛ i jija i ka sa i ba ɲɛ dɛ n'o tɛ n'i ba sara i ɲɛ i ka ko banna sabu n'i sara i ba ɲɛ denni masaya tin kama don dɔ ba bɛ i hinɛ minɛ ka dugawu k'i ye o na dɔɔnin bɔ i kungo la n'i sara i ba ɲɛ nka n'i ba jigi tigɛlen sara i la hali n'i yɛlɛmɛna i bɛ taa kaso kɛ lahara a tɛ mɔgɔ n'i ba cɛ o a bɛ mɔgɔ n'i ba cɛ kuranɛ mun bɛ lajɛ n'ala ko k'a ye ne bato yɔrɔ min ala b'a fɔ k'a ye sinji tugu a y'a janto a bangebagaw la a ye majigi kamandaw ye aw hakili la ko mun de don i fa ma sɔn min ma kabila kɔnɔ i ba ma sɔn min ma kabila kɔnɔ i danbe ma sɔn min ma i bɔkolo ma sɔn min ma i ma qualité min y'i somɔgɔ la i man kan ka ye ten o de b'i ba jigi tigɛ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ dugu jɛlen kɔ ala sɔnna ma o kɛra mawuludu ale duwawu kalan o kɛnɛ sigili ye min ni a da bɛ tigɛ ni alikuranɛ sanuma o kalanni ye ka taa se kumakɛlaw ka kuma ma min sɔrɔlo la ni aw an ka jɛ k'a ɲɛmada o fɛ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا وأبشر بالجنة التي كنتم توعدون نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم صدق الله العظيم أيوة بقولي تنا مسو بلا جلفو أمي كنا ميكا كنا بلبل دولو كنا بقولي سانكروتا كنا بقولي نتا يورجان مالهم فلا أكلا بقولي ما يلي أي بقولي يلي بقى بقولي سيرولا أتما سيرون نفلو
donc dɔw bɛ na kɛ kɛnɛ in kan an bɛ ala deli ala k'a dɔw bɛɛ minɛ k'a ɲini jama sanuman bɛɛ lajɛlen fɛ fɛn ma aw natɔ sɔrɔ o kana aw si tatɔ sɔrɔ ala k'an ka laɲiniw ya rabi ala k'an ka laɲiniw kɛ an sɔrɔ fɛnw ye ka kɛrɛnkɛrɛnya ala ka Aïchatou tɔ musobaw fo minnu ma kɛnɛ sɔrɔ bi farigan bɛ a caman na o bi Aïchatou tɔ musow k'a lajɛ u ka bɔ u kɛlen bɛ ka tɔgɔ de da u yɛrɛ la ka sɔrɔ tɔgɔ minnu t'a la k'a labaara ni Aïchatou tɔ ma bɔ k'a ka tɔn na baara Aïchatou tɔ mɔlim kɔni yɛlɛnna n'a ye mais an yɛrɛ musow b'a fɛ k'a bin donc a ye bɔ a ka na an ka taa kalan kɛ an bɛ min fɔ mɔlim Burama Kɔnɛ ɲɛnɛ o de ye halisa a k'a cɛsiri baara min de don baaraden tɛ a k'a cɛsiri an ɲɛ b'a la bi an ɲɛ b'a la sini a k'a cɛsiri an ka taa ala k'an sigi hɛrɛ la ala k'an wuli hɛrɛ la ayiwa tɔn ɲɛmɔgɔw n'o ye au conseil président n'o ye Alhaji Muhamadu Tarawele ale sen ma yan sɔrɔ ka fara limama président n'o ye Yusufu Bagayogo ye o fana sen ma yan sɔrɔ u ye anw kɛ u da ye ko ka foli kɛ naba bɛɛ lajɛlen na o kuma an bɛ naba bɛɛ lajɛlen fɔ minnu bɔra Buguni minnu bɔra yɔrɔ wɛrɛw o kuma na ala ka hɛrɛ k'u bɛɛ ye u ɲuman nana cogo min na ala k'u ɲuman segin ten dɔ wajudu kɛbaga sababu ɲuman hali bi an bɛ dugawu kɛ ala ka kɛnɛya di a ma ala k'a mɛn nin na an bɛ yɛrɛwolow ka kɛnɛ kan an bɛ mumini ka kɛnɛ kan an bɛ alajɔn ka kɛnɛ kan n'o ye Ibrahim Kɔnɛ an tɛ dunan ye Bugunikaw bolo an bɛ ala fo ka silamɛya fo san o san an bɛ nin kɛnɛ in kan halalaya dɔ tɛ bin b'a la sini t'a la o ti halala ye fiyewu hɔrɔn jamu bɛ maa caman na jɔnden ka gusu ye hɔrɔn man ca o la silamɛw yanni n bɛ tɛmɛ ni fɛn fɛn ye an ka banbaatɔ ninnu ne ɲɛsin b'olu de ma fɔlɔ Sayidi Tarawele Allahu Akbar Umu Bagayɔgɔ numéro 2 ko fana fatura an y'a mɛn sisan yan o la Bugunikaw n ka laada don n bɛ dugawu de kɛ banbaatɔ ninnu ye fɔlɔ kɔfɛ n bɛ dakurunya fila fɔ ka bɔ kɛnɛ kɔnɔ an ka jɛ ka dugawu kɛ banbaatɔ ninnu parce que maliyɛn ɲina ka di su kɔ kojugu n'i nafa bɛ maliyɛn kan a bɛ girin n'i tɔgɔ ye n'i fatura a bɛ ɲin'i kɔ o ye fisirumaliya de ye an kana ɲina an ka banbaatɔw kɔ an ka jɛ ka dugawu k'u ye ne ko Malimu ma Saro n ko Malimu duwawu kɛ ne ye Saro ne nana ne bɛ yan sɔrɔ tuma min na tɔɔrɔya min ye ne sɔrɔ yan ne ka ba ka so caman jan dɛ nka ne ye sigi ko bɛrɛ min kɛ n'o bɛrɛ dɔn mais n'ale filɛ nin ye ɲina man sigi financɛra kan sigi dɛ n nana ka na Malimu na duwawu min na Malimu duwawu ka ɲɛ san wɛrɛ n fana ka bɛrɛ bila ka na i ka mawuludu kɔrɔ o bɛ kɛ ni ala sɔnna ma n bɛ yɔrɔ min na nin makari ka bɛrɛ bila dɛ nka ne bɛ tagama ni sen na yan sisan ka taa ka ba ka so bere tɛ tan bolo Allahu Akbar an kɛ jɛ ka dugawu kɛ kɔnɔ jɛlɛya la silamɛya kɔnɔ ala sɔnna ma ne bɛ min ni Malimu fɛ Hawa de Kɔnɛ Kasawura Kɔnɛ Jivami ne tɛ jeli ye mais ni mɔgɔ ye ko ne man k'i ye i b'i foli k'a ye Malimu n'a ka jama ne bɛ dugawu k'u ye ala ka ni jama bɛɛ ala ka dɔ fara a ka jama la ala ka dɔ fara a ka tɔgɔ la a n'a ka jama cɛman n'a muso ma yarabiyama ala ka hɛrɛ ka a bɛɛ lajɛlen ye anw ni Ustaz Kone anw mɛnna ɲɔgɔn fɛ Bugunikaw caman b'a kalama seko ninnu bɛ se k'o seereya kɛra Yusufu ka sura kɔnɔ a ko wa ma shahidna illa bima alimna wa ma kunna lil ghaibi hafizin donc an bɛna o kumakan de ta ka ɲɛsin Malimu ma parce que an ni Malimu jɛna ala kama jɛ don ne tun b'a fɛ an ka jama bɛɛ ka kɔlɔsili dɔɔni kɛ an ye mawuludu daminɛ a mɛnna nka n'i y'a minnu taara yan ni ala sɔnna n'u ɲɛna a bɛɛ tɛ se ka fɔ yan a bɛɛ tɛ se ka fɔ an b'a ɲini mɔgɔw fɛ u k'a to u dusukun kɔnɔ u ka ŋaniyaw kurakuraya hali bi sinon hali ne mun ni mikoro bɛ ne yɛrɛ bolo ni bɛ kuma
bi ngom manga kuma nyare wolo fake be ya nga almami ba be ya ustazi fofana be ya nkora ke flene en kerefe bon mais donc atenya mun ko abe ko ye o yem pousse ko fanga doni fo inshallah anga koloshi anyanga ni chairman ta ya ala sona malim be ni ngani ya ni aunde ayra dronte abe ni ngani ya ni buguni de ayra dronte wallahi abe ni ngani ya ni mali de ayra dronte malim be ni ngani ya ni nya silamiaw de ayra dronte parce que do ko dengo hamiu kera ya anno yara ambo sireya kenaya ko fanfe te se ka foka ba wallahi mais anga koloshi anga duwa ke ko sobe ali bi karamo ke ala ka sujani kenaya dama ya rabbi ni bete menen ko fe an karamo Sheikh Ibrahim Kuni abe soroka kumata ay dakurnya flamin lasi anga je ka nyamada o fe amba deli ala fe ni mawludu do mbayna ala kan hamiu bedla ala kan nga dugo jabi fɛn o fɛn sɛgɛn kɛ nin ko in na fɛn o fɛn cɛsiri kɛ nin ko in na ala ka bɛɛ hami dilan ala k'o k'a ka alaya bonya kama kira sanuma in bonya kosɔn sɔli ala rasul silamɛw kuma jan tɛ an bolo kuma jan tɛ yen an bɛ min fɔ dɔrɔn an fa ni an karamɔgɔ n'o ye Aseyidi Sherif Usmani Madani Hayidara n'ale de ye Mali Haut Conseil Islamique président ye a ye laɲini min ɲini mawludu kɛlaw fɛ o tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ ko an ka mawludu wajuli ko an ka boli bɛn kan malidenw ka se ka bɛn ni jamanadenw bɛnna hɛrɛ bi don jamana kɔnɔ ni jamanadenw bɛnna hinɛ bi don jamana kɔnɔ ni jamanadenw bɛnna garizigɛ bi don jamana kɔnɔ mais bɛn tɛ yɔrɔ o yɔrɔ hɛrɛ tɛ yen bɛn tɛ yɔrɔ o yɔrɔ hinɛ tɛ yen bɛn tɛ yɔrɔ o yɔrɔ sabati tɛ yen bɛn tɛ yɔrɔ o yɔrɔ hakilisigi tɛ yen don dɔ alakira sallallahu alaihi wasallam a ko a ka sahabaw ma a ko fɛn dɔ bɛ yen min baraji ka bon sun ni seli ni jaga ni heji ye sahabaw y'a ɲininka ko alakira yala fɛn bɛ yen min baraji bɛ bonya sun ni seli ni jaga ni heji ye wa kira ko ɔhɔ u ko kira ma k'o ye mun ye kira ko sahabaw ma a ko islahi zati baynikum silamɛw aw dama ka bɛn k'aw tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka ŋaniyaw kɛ kelen ye ka dusukun kɛ kelen ye k'o baraji ka bon aw ka seli ye o baraji ka bon n'aw ka sun ye o baraji ka bon aw ka jaga ni heji ye donc n'i ye kuma yɛlɛma dɔrɔn i b'a dɔn ko bɛn tɛ yɔrɔ o yɔrɔ diinɛ tɛ yen bɛn tɛ yɔrɔ o yɔrɔ silamɛya tɛ yen o la an bɛ min fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali dɔnnibagaw Mali dɔnnibaga minnu ko k'olu taara ka taa lisansiw sɔrɔ ka dɔgɔtɔrɔw sɔrɔ k'u bɛna ka na jamana bɔ nɔgɔ la u bɛna jamanadenw u bɛna olu waaju k'u bila diinɛ sira ɲuman kan k'u bila balimaya sira ɲuman kan k'u bila adamadenya sira ɲuman kan an b'a f'u ye u k'u kɔlɔsi u kana to kira ka hadisa ka jɔ u la sabu alakira sallallahu alaihi wasallam tuma min na ala y'a ci ka kuranɛ d'a ma n'i ye kuranɛ lajɛ diɲɛ daminɛ kan bi kuranɛ kɔnɔ diɲɛ cɛmancɛ kan bi kuranɛ kɔnɔ diɲɛ laban kan bi kuranɛ kɔnɔ kuranɛ ye dunuya bɛɛ de ye wa alakira ka kumakan sanuma minnu fana bɛ yen olu tɛ wuli dɛ karamɔgɔw Mali karamɔgɔw u ka sabali u ka bɛn ɲini u ni ɲɔgɔn cɛ u ka adamadenya sabati ɲini u ni ɲɔgɔn cɛ alakira sallallahu alaihi wasallam a gɛnna ka bɔ Maka a fasolamɔgɔw fɛ a taara bɛnna na n'o ye Madina ye kira bi don Madina don min alakira taara sɔrɔ Madina kabilaba fila bɛ yen olu bɛ san 20 ka bɔ u tɛ bɛn kira ye olu fɔ fɔlɔ k'u bɛn ka sɔrɔ ka sigi kɛ o kan o tuma n'an ka dɔnnibaw n'aw sera aw yɛrɛ dama ka bɛn aw yɛrɛ dama ka bɛn o de ɲɔgɔn tɛ yen n bɛ n bolo minɛ n bɛ n bolo jigin kɔlɔsi bɛ n bolo a bɛɛ kelen kuranɛ kelen Muhamadu kelen hadisa kelen o tuma bɛnbaliya mun de don mun bɛ na ni bɛnbaliya ye fo de ka dɔn dɛ karamɔgɔw su ni tile
anw de b'a fɔ wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraku k'an k'an dulon Ala ka juruba kelen na ko an kana farafara o ye anw kumakan ye anw b'o fɔ jɔnniw ye anw b'o fɔ kunfinw ye yala juru in a kun bɛ jɔnni bolo jɔnni kan ka juru kun ta al-i'tisamu bihablillah d'accord mais jɔnni kan ka juru kun minɛ dɔnnibagaw karamɔgɔw alimamiw juru kun de ka ɲi aw bolo mais ni juru kun ma minɛ aw bolo kunfin bɛ sɔn k'i dulon o juru la wa an b'aw ladɔnniya k'a fɔ kɛnɛ in nana kuncɛ ni an karamɔgɔ ka duwawu a kɛli ye Buguni a n'a mara bɛɛ lajɛlen ye Mali ye diɲɛ ye basigi ni hɛrɛ bɛ se ka sabati a kɔnɔna na cogoya min na Allahumma in kana arzaquna fil samai fanzilhu lana wa in kana في الأرض فاخرجه لنا وإن كان أرزاقنا بعيدا فقربه لنا وإن كان قريبا فيسره لنا برحمتك بحرمة محمد صلى الله عليه وسلم وبحرمة مولد النبي صلى الله عليه وسلم an bɛ Ala deli duwawu minnu kɛra Ala k'a bɛɛ lajɛlen minɛ baara ninnu a bɛɛ kuncɛlen tumana min na kɔsegin foli minnu kɛra an ka jɛ ka ɲɛmada o fɛ en tout cas nisɔndiya a diyara an ye chaque année on m'a assisté mais cette année en tout cas ça a ɲuman a kɛla ka ɲa ka tɛmɛ année tɔw kan c'est bien organisé quand même par rapport à les autres années donc c'est tout ce que j'ai à dire pour le moment donc Ala ye a mɛn an ɲɛfɛ Ala si caman di an bɛɛ lajɛlen ma cɛ ani muso k'u bɛɛ wele u kana an ka wajuli yɔrɔ in na u kana Malimu ka wajuli lamɛn wajuli ni o de ka fisa bɛɛ ma buna adamaden n'i y'a ye an bɛ se ka kɛ mɔgɔ ye ka bɔ baganw na o de an bɛ comportement min ta ye donc comportement ɲuman tɛ sɔrɔ n'an mana wajuli yɔrɔ donc ne kɔni b'a ɲini Buguni cɛ muso denmisɛnninw surtout a bɛ drogue ta min fɔ k'a essayer k'o bila jamana ka se ni jamana ɲɛsigi ye denmisɛnnin tant que u bɛ nin comportement drogue ta ni fɛnw na jamana tɛ se ka taa ɲɛ hali bi Ala ka nin ko in kɛ ɲɛtaga ye Ala ka nin ko in kɛ ɲɛtaga ye donc Bugunikaw ka fara cɛ in kan ka ɲɛtaga d'a ma Ala k'an bɛɛ lajɛlen dɛmɛ Ala ka san caman d'a ma pour que an bɛna sigi nin kɛnɛ in kan mais a san kɔrɔtalen ka tɛmɛ nin kan o de bɛ ne bolo k'a fɔ. Nous demandons au bon Dieu aussi de donner vraiment une longue vie à notre karamɔgɔ Malimu Burama Kone. Vraiment c'est quelqu'un qui touche pratiquement tous les domaines sensibles de la vie. La jeunesse, la cherté de la vie, l'islam, tout. Vraiment, on est édifié par lui, surtout sur les grands chapitres de l'islam. Donc mes impressions, c'est des impressions de joie. Nous demandons au bon Dieu encore de nous montrer l'année prochaine. Je vous remercie. Nisɔndiya min bɛ ne la bi ko ni ko nisɔndiyabagatɔ ma ko a ka a daji kɛ ka tasuma fifa n'a a daji ma k'a nuji b'a faga ne nisɔndiyara dante nisɔndiya min na bari kɛnɛ min sigilen filɛ nin ne ye Malimu ka mawuludu kɛnɛ ye Malimu bɛ na depuis a bɛ charge ta a tɛ charge den 100 bɔ alhamdulilayi bi fo kana taa se an bɛ charge min ta hali an t'a da dɔn dɛmɛbagaw bɛ charge di k'a fara a kan o b'a yira anw na k'a fɔ hali bi tɔn nin a bɛ ka taa ka barika da bɛɛ ye ka barika da an ɲɛminɛba an dajuru samaba ka taa alijinɛ kɔnɔ Ala ka mɛn ka sɔn ka kɛ n'o ye Sherif Usman Maran Haidara k'a fo a ka diinɛ baara la k'a fo a sigiyɔrɔ la n'a ka denbaya Ala ka n'u kɔlɔsi Ala ka n'u kanda an n'u sudiyara kosɛbɛ san o san an bɛ mawuludu ɲɛnamaya silamɛw bɛ bɔ dɛmɛbaw bɛ bɔ fan bɛɛ b'i ka dɛmɛ kɛ n'i se hali kana wajuli kɛ yɔrɔ la i se o ye belebeleba ye tija ni kɛnɛ labanko ɲuman Ala k'a di karamɔgɔ ma n'a ka denbaya ma. An bɛ Ala subhanahu wa ta'ala deli an karamɔgɔ Sheikh Ibrahim Kone Buguni Malimu a bɔra ka duwawu minnu kɛ Ala k'a minɛ Buguni ye Ala k'a minɛ Mali ye Ala k'a minɛ diɲɛ bɛɛ lajɛlen ye san wɛrɛ an ka taa sɔrɔ a n'a ka jama sanuma u bɛ nin kɛnɛ sanuma in kan ka Alakira ba ka mawuludu ka o ɲɛnɛmaya ɲɔgɔn fɛ ka Buguni a n'a mara bɛɛ lajɛlen fo an karamɔgɔ tɔgɔya la n'o ye Sheikh Ibrahim Kone ka Ala subhanahu wa ta'ala deli Ala ka waati wɛrɛ yira an na wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allah kira ya
صلي على سيدنا محمد وعلى آله على سيدنا محمد وسلم كيرا كيرا على كيرا يوم كيرا داري داري محمد يوم نعمتي النور الله محمد حبيب الله محمد تكي الله محمد